Ambadenw an y'a fɔ a ye cogo min na k'a fɔ Aja Basan Tarawele kɛnɛ min bɛ sigi a tɔgɔ la ka sanga ni a ka bangeli sankunbɛn ye nisɔndiya kɛnɛ ala barikada kɛnɛ o laseli a tako filanan Usumani Nimaga a ye min fɔ an ye jogobaw la ni musokɔrɔba sanuma in kan an ka jɛ an ko seereya ɲɔgɔn fɛ. Ko belebele fila bɛ yen fɛn belebele fila bɛ yen n badenw o de ka jugu nin jogoba naani fɛn fɔra n bɛna fɛn fɔ wajulu kɔnɔ fɛn fila de bɛ yen o de bɛ se ka muso ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ bɔ n'a bolo muso dama tɛ dɛ adamadenya yɛrɛ kɔnɔ bɛɛ kan k'a janto o fɛn fila la ale de bɛ se ka mɔgɔ mago ɲa ni mago sa o fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye tubabukan na mɔgɔ kana décourager arabukan na alfashal nin ye kumaba ye a filanan mɔgɔ kana perese k'a dama tɛmɛ i b'a ye ni mɔgɔ donna furu la furu ye fɛnba de ye n'i donna furu kɔnɔ fɛnba don nka a dɔw b'a la i bɛ se ka nɔgɔyaw ni hɛrɛbaw sɔrɔ a kɔnɔ a dɔw b'a la fɛnɛ latigɛw kɔnɔna na i bɛ se ka lajarabiw ni gɛlɛyaw sɔrɔ i bɛ se ka fantanyaw sɔrɔ i bɛ se ka kɔngɔ sɔrɔ i bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ i ni cɛ cɛ i bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ i ni sigiɲɔgɔn cɛ a dɔw b'a la cɛ balimaw olu ɲɛ bɛ ci ka k'i kan a dɔw b'a la dɔw olu cɛ yɛrɛ de ɲɛ bɛ tila ka ci ka k'u kan i n'a fɔ a ma u furu mais o n'a ta bɛɛ n'i ye nin gɛlɛya fɛn fɛn sɔrɔ furu kɔnɔ ko a bɛ fɔ e ye ko i kana décourager furu sigi la parce que ni mɔgɔ découragera a ŋaniya bɛ juguya décourageli bɛ na ni fɛn damadɔ de ye ni mɔgɔ découragera fɛn na i bɛ kɛ fɛn in kɔnɔ i bɛ ka baara kɛ mais i tɛ ka kɛ ni ŋaniya ɲuman ye bon i b'o mɔgɔ modèle de ye muso dɔ bɛ yen i b'a ye a bɛ sɛgɛn furu kɔnɔ a bɛ ɲɛni furu kɔnɔ fo bɛɛ b'a fɔ ko karisa ɲɛnina karisa tɔɔrɔla karisa degunna a bɛ se ka san 40 kɛ ten a bɛ san 50 kɛ ten mais mɔgɔw mago bɛ jaabi min na muso ɲuman ka sɛgɛn tɔnɔ ni lafiya la o kɔfɛ muso in t'o jaabi ɲuman sɔrɔ o bɛ sɔrɔ n filɛ ka fɔlɔ min f'i ye décourageli parce que ni découragera i bɛ effort kolo bɛ ko la mais dusukun t'a la n'o kɛra ala tɛ sara ɲuman d'i ma donc o kankari bɛ da bɛɛ ye i bɛ diɲɛ fɛn fɛn na i kɛra wari ɲinina ye kana décourager i kɛra fanga ɲinina ye kana décourager i kɛra dɔnni ɲinina ye kana décourager muso i kɛra furu ɲinina ye kana décourager tant ka taa sɔrɔ i ma décourager i ka ɲini fɛn i b'a sɔrɔ a filanan kana pressé pressé de b'a to mɔgɔ ka hɛrɛ bɛ fɔ i kɔ wa pressé yɛrɛ taamasiyɛn fɔlɔfɔlɔ o ye dusubaya de an ye muso presselen caman ye u sara pressé nimisa kɔnɔ ale ajala wa sura ni muso pressera wallahi a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ a bɛ se ka furu 5 kɛ yan'a saya cɛ wa a bɛ sa muso ganaya na parce que mɔgɔw ka kow na waatiw tɛ kelen ye tuma dɔ la muso bɛ furu cɛ dɔ ma i don waati y'a sɔrɔ gɛlɛya b'a la gɛlɛya ye e donnen a bɛ juguya dɔ bɛ fara gɛlɛya in kan ɔ e bɛ degun min na i bɛ ka gɛlɛya kɛ min fana kama min yɛrɛ sababu y'i se ka gɛlɛya s'i ma dɛ o cɛ kelen ɲɛ bɛ ci ka k'e kan yɔrɔ e ka gɛlɛya kɛra fila ye parce que cɛ dɔw b'a fɔ ko n ye nin muso furu kabini n y'a furu n ma hɛrɛ sɔrɔ n'i y'o mɛn cɛ da dɔrɔn o kuma in man di ne ye furu kɔnɔ fiyewu ayi o kuma in man di ne ye furu kɔnɔ o kuma in man di ne ye furu kɔnɔ bon a bɛ ɲini muso fɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ a kana pressé dɛ k'a fɔ ko n bɛ ji kɛ nin furu nɔgɔli in na walima n bɛ ji kɛ nin denkun in na wa i jɔ n ka bɔ ka ko wɛrɛ ɲɛɲini i ma a ka bɔ furu in na pewu ka taa furu wɛrɛ ɲɛɲini walima a k'a to furu in na ka kuma ni mɔgɔ wɛrɛ ye kɛrɛfɛ ko la pressé de bɛ na ni nin fila ye nin fila bɛɛ lajɛlen b'a mako sa ni pressera ka bɔ wallahi dɔw bɛ pressé ka bɔ furu dɔw la
ale bi bɔ furu dɔ in na kalo 6 a kɛra i n'a fɔ hɛrɛ sigilen kun don k'ale bɔli kɔnɔ wallahi o bɛ kɛ koyi yɛlɛma bɛna cɛ ye o bɛ kɛ nɔgɔya bɛna ye wallahi ale yɛrɛ b'a yɛrɛ jalaki aha mɔgɔw b'ale jalaki kosɛbɛ ale tɛna se ka segin bilen Wallahi. mun y'a s'a ma a peresera et puis Na. a ma kuma ɲɔgɔn ɲuman sɔrɔ wallahi ni maga ni perese man ɲi a man ɲi perese man ɲi wallahi u ko ko dusu aha muso dusubani ka furu tɛ laban ayi o tɛ laban alimami dusubani ka misiri seli tɛ laban ayi o tɛ laban faama dusubani ka fanga tɛ laban ayi o tɛ laban karamɔgɔ dusuba ah a ka foyi tɛ laban tiɲɛ ni maga dawulatigi dusubani Ɔhɔ. i bɛ taa k'i ka hɛrɛ to a tɛ laban sɔgɔsɔgɔ wallahi ni maga a b'a janto nin jogo jugu fila aha a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ inshallah décourageli aha ani perese aha o man ɲi ayi o man ɲi adamaden ka foyi foyi la wallahi ni maga o kɔfɛ naam dɔnnibaaba dɔ bɛ yen aha u b'a fɔ a ma ko imam Ɔhɔ. yani al-khawarizmi allahu akbar nin kun ye dɔnnibaa ye tigɛ hakimu kun o don do kodɔnnaba kun don kosɛbɛ cɛkɔrɔba in ka ko ka di ne ye kosɛbɛ allahu akbar ni maga khawarizmi aw ɲɛfɔ ko ɲɛɲinina bɛɛ bɛ khawarizmi dɔn siga t'o la a kɛra i bɛ ka ko ɲɛɲini diinɛ ko sira kan Ɔhɔ. walima i bɛ ka ko ɲɛɲini diɲɛlatigɛ yɛrɛ développement sira o kan do khawarizmi kumana fɛn caman kan allahu akbar ha ne b'a ka fɛnw suit kosɛbɛ aha ala ka hinɛ na amin amin don dɔ de la aha dɔ nana a ka kanuɲɔ dɔ nana a ɲininka naam khawarizmi ɲininka aha ko ale bɛ fɛ ka muso furu aha nka ale mago bɛ muso yɛrɛ ba yɛrɛ de la Allah. c'est à dire musoba ale muso bɛ musoba yɛrɛ de la tigɛ allahu muso min n'a y'a furu aha a ti nimisa Ayiwa. ale yɛrɛ t'a yɛrɛ jalaki Ɔhɔ. mɔgɔ t'ale jalaki tiɲɛ ni maga khawarizmi ko a ma k'a ka papiye ta ka na allahu akbar a ye papiye ta ka na kosɛbɛ ko a ka na ni bigi ye o do a nana ni bigi ye aha khawarizmi ko a ma naam a ko a sɛbɛn papiye kan aha ko wahid allahu k'a la 1 o do ko 1 sɛbɛn kosɛbɛ kalanden ye 1 sɛbɛn naam ɔ khawarizmi ko k'i nana ɲininka ko bɛɛ k'a tulo majɔ aha ni mɔgɔ min mago bɛ mɔgɔ ɲɛnɛma na naam n bɛna mɔgɔ ɲɛnɛma de fɔ a ye allahu akbar ni maga cɛ ye 1 sɛbɛn aha a ko aha إذا كانت المرأة naam ذات دين وخلق aha فهي واحدة allahu akbar ni maga أكو نبي فيك مسافر aha كان فوي لاجي مسوي نفلو أها. يعني كتا مرو في أي سكرا كلا aha أي أتوي فلو o to ye fɔlɔ يعني كتا ترابو دلو في أي ترابو دا أها. أتوي فلو أتوي فلɔ. إبي فلو فلو كفهم لاجي أوكي. ودي جوكوي tiɲɛ جوكو o do أنا كدينه أنا دمي جوكو Eh, alaje muso in yɛrɛ jogo bɛ cogo di allahu akbar ni maga a bangebaaw jogo bɛ cogo di ayiwa o de ye 1 ye o do imamu khawarizmi ko cɛ ma aha ko jogo Ɔhɔ. ani diinɛtigi aha o de ye 1 ye siga t'o la ni maga wallahi ni cɛ ko n y'o faamu kosɛbɛ a ko k'i y'o faamu o do a ko وإذا كانت ذات جمال أيضا فأضفت إلى الواحد صفرا aha فكانت 10 allahu akbar a ko donc n'i ye muso jogo ɲumanba sɔrɔ naam ka diinɛtigi sɔrɔ Ɔhɔ. a ko e ka 0 kelen kɛ 1 kɔfɛ tan o do ni maga a ye 0 kelen k'a kɔfɛ a ko a kalan kosɛbɛ cɛ y'a kalan a ko a kɛra 10 ye Ɔhɔ. a ko a kɛra 10 ye O do. a kɛra 10 ye allahu a ko yɔrɔ dɔ farala a kan kosɛbɛ a ko bon n'i ye muso jogo ɲumanba sɔrɔ aha min b'i ɲini sisan naam fɛn fɛn mana o kɔfɛ ɲuman na o O do. bɛɛ de bɛ dɔ fara a kan kosɛbɛ donc ni muso in cɛ ka ɲi aha mɔgɔw ka muso kanu n'u tɛ kelen O tɛ kelen ye. dɔ bɛ finman fɛ Awɔ. dɔ bɛ jɛman fɛ o b'o fɛ dɔ bɛ jamanja fɛ Ɔhɔ. dɔ bɛ suruman O b'o fɛ fɛ. dɔ mago tɛ nin foyi la Aha. ko mɛ ni muso in kɛra muso cɛ ɲuman ye Naam. e yɛrɛ ka ye cogo la Ɔhɔ. k'o ye 0 kelen faralen ye 10 kan kosɛbɛ dɔ ma fara a kan a mɛn dɔ farala kan ni maga wallahi khawarizmi ko k'a ma tila ko aha o kɔfɛ naam وإذا كانت ذات مال أيضا أها. فأضفت شفرا آخر o do فصارت 100 ayiwa أكو كوفي إكو 0 ورا فرا ديسكا aha أي 0 كلي فرا كا أكرا جودي aha وكرا ساين 100. أرابو كوكو 100 o do دو أكو
i y'o zero min fara a kan o bɛ se ka kɛ muso setigi ye o don muso bɛ se ka furu nin bɛɛ kama mɔgɔ bɛ muso dɔ furu awɔ cɛ yɛrɛ la i b'a furu sɛgɛn bɛ e yɛrɛ la o don ni muso in ye kotigi ye o don c'est à dire a bɛ kow kɔnɔ sigei wari b'a kun ɔhɔn walima wari b'a somɔgɔ kun O don. tuma dɔ la ka muso fana ɲini se fɛ naamu ko wari b'a kun ɔhɔn walima wari b'a somɔgɔ Naam. kun baasi foyi t'o siga t'o la kɛnɛ kan parce que tuma dɔ la joli sira bɛ O yɛlɛma bɛ kɛ. ni joli sira dɔ furuli o don ni sɛgɛn b'i ka bonda la Naam. walahi karamɔgɔw b'a fɔ an ye i bɛ taa tuma dɔ la nɛɛma bɛ minnu ka bonda la Ɔhɔn. n'u u mɔkɛ n'u bɛnbaw sara nɛɛma kɔnɔ Kosɛbɛ. n'i y'olu denmuso furu Ɔhɔn. u b'i joli yɛlɛma sɛgɛn b'i bonya siga t'o la nin maga walahi ni kalan t'i ka bonda la Ɔhɔn. n'i ye kalanbaaden furu Naam. walahi joli bɛ yɛlɛma siga t'o la kɛnɛ kan o bɛ kɛ a ko n'i ye zero kelen fara k'a kɛra Naam. san ye o don a ko o ye muso setigi ye alahu akubaru nin maga ala ka se di bɛɛ ma ami yarabi nka dɔnnibaa dɔ ko ɔhɔn ko muso ka ɲi cɛ kun o don cɛ man ɲi muso kun ayi cɛ ma ɲi muso kun dɛ hali ni muso de bɛ wari dilan Ɔhɔn. kana sɔn i ka da kun walahi o man kan fiyewu nin maga a man ɲi walahi ala kana cɛsi da muso ami yarabi a man ɲi muso ɲuman kɔni hali n'a kɛra miliyari tigi ye Ɔhɔn. a b'a yɛrɛ fosi ka bɔ a la a b'a d'i ma a t'i kunna la walahi nka cɛ yɛrɛ man ka kɛ fugari ye fiyewu Ayi. ka muso dɔ furu Ɔhɔn. a ka se kama ɔn ko e b'i jigi da o ka se de kan Allahu a furu o furu daminɛ na a ma A tɛ laban laban o, parce que cɛ man ɲi muso kun Tiɲɛ. muso de ka ɲi cɛ kun siga t'o la hali hali ni muso bɛ wari dilan Ɔhɔn. i ka kɛmɛ filanin Naam. o bɔ ka d'a ma tiɲɛ o ka kan ni denw nana ko sabara Ɔhɔn. kɛmɛ d'a ma ko taa babi sabara san n'a ko ayiwa n yɛrɛ b'a kɛ 5000 sabara Ɔhɔn. ye i b'a fɔ a ye n'i y'a san n'a di n tɛgɛ ma n b'a di n den ma tiɲɛ hali nin maga nin y'a kɛ cogo parce que défaut dɔ bɛ fa caman sɔrɔ A walawala u dɛ. b'a fɔ k'u b'a défaut dilan Ɔhɔn. u kɔrɔbayalen kɔfɛ O don. dilancogo t'a la Walahi. o ye défaut A jumɛn fɔ an ye i bɛ taa sɔrɔ cɛ dɔw bɛ yen ɔhɔn n'ale ye fɛn fɛn za denw ye naam a b'a tɛmɛ muso ka sira de fɛ kosɛbɛ a bɛ nin kɛ misali a b'a janto nin na Walahi. i bɛ taa sɔrɔ e bɛ se ka kɛ sugu la Ɔhɔn. walima i bɛ service la e tɛ ko ma sɔrɔ kosɛbɛ e bɛ denmisɛnninw ka ekɔli taa mana se Ɔhɔn. i bɛ chaque wari di ba ma O don. ale de bɛ finiw san Kosɛbɛ. ale de bɛ sabaraw san O don. ale de bɛ kayew san Awɔ. ba de b'a di u ma Kosɛbɛ. ni ba in ma kɛ hakilitigi ye Ɔhɔn. ba b'a di n'a yɛrɛ tɔgɔ ye a t'a di ni fa tɔgɔ ye siga t'o la koyi a b'o kɛ dɛ donc e bɛ to o de la Ɔhɔn. denw bɛna kɔrɔbaya ka tila kalan na Ɔhɔn. n'olu ye baara sɔrɔ dɛ Naam. u ɲɛ bɛ ba in de la walahi parce que a b'u ɲɛna ko ba de sɛgɛnn'u ye Ni tiɲɛ olu dɛ. t'a dɔn ko a bɔra fa kɔ walahi hali nin maga a bɛ nin kɛ dɛ u nana ni papiye ye o don an ka khawarizmi ye ka sifuru dafa ayiwa a walawala a ko naam o kɔfɛ ahan وإذا كانت ذات حسب ونسب أيضا أها. فأضفت شفرا آخر فصارت 1000 alahu akubar أكو إبي شفر كله فرا سانكا ɔhɔn ني شفر كله فرا سانكا Odo. مي أكو كرا جولي ɔhɔn كرا ملي Odo. أربو قام كرا 1000 ني kosɛbɛ donc n'o kɛra 1000 ni dɔ ma fara titiri kan o wa don nin maga k'o ye jumɛn ye Ɔhɔn. ni muso kɛra bɔkolobatigi ye siga t'o la danbebatigi ye Wallahi. a fa bɔkolo ka bon o don a ba bɔkolo ka bon siga t'o la nin maga walahi u nana ni papiye ala sinon aja basa tarawele Ɔhɔn. ne yɛrɛ ka ɲɛɲini kɔnɔna na ɔhɔn komi a ka ca na ne bɛ ɲɛɲinini kɛ Kosɛbɛ. fɛnw kan minnu bɛ mɔgɔw ta ye walahi hali nin maga n ka ɲininkaliw ni n yɛrɛ ka ɲɛɲinini kɔnɔ ala ye min jira n na Ɔhɔn. ne tora jamuw ɲininkali la Naam. n taara tarawelelakaw ɲininkali kɛ ayiwa nin maga walahi n bɛ ka kuma ni ala de ye siga t'o la kɛnɛ kan parce que hɔrɔn bɛ kuma a ka kuma cogo de la siga t'o la ni ɲamakala fana bɛ kuma i bɛ kuma i ka kuma cogo de la walahi ni dɔnnibaa bɛ kuma i bɛ kuma i ka kuma cogo de la kɛnɛ kan hali nin maga ne ka sɛgɛsɛgɛli ye jaabi min di yan naam ko tarawele ɔhɔn mali in kɔnɔ yan ni mali n'a dafɛ duguw la ɔhɔn ko bɔkolo barikamaw don alahu akubaru nin maga jamu barikamaw don o don munna naam a fɔlɔfɔlɔ ɔhɔn u ko ko hali n'i taara dugu min na dunanya la Ɔhɔn. n'a dugutigilaka ye tarawele ye naam ko a ka ca na u bolo ka maga u bolofɛn kan u Allahu. bɛ dugukolo di dunan ma Ɔhɔn. u bɛ dugukolo di naba ma Kosɛbɛ. u t'i ɲininka e ye jɔn ye ayi u t'o kɛ walahi naam fonisiriw don o don kɛnɛ kan walahi a filanan naam u ko n bɛ ka kuma ni ala de ye o don siga t'a la nin maga u ko tarawelelaka ɔhɔn c'est-à-dire n'i taara denmuso ɲini ɔhɔn n'a y'i sɛgɛsɛgɛ k'i ye maa sɛbɛ ye ɔhɔn ale t'i ɲininka i ka se la ayi u sɔnna k'u denw don du bɛɛ kɔnɔ siga t'o la maa ɲɛnɛma bɛɛ fɛ walahi nin kɛra dɛ dɛ hali nin a maga sabanan naam u ko ko u bolo fɛ Ɔhɔn. o y'u ni bɛɛ jɛ ye alahu akubaru
o de nana jaabi min di a bɛ n'a fɔ u bɛnbaw de ye kangari da u bɔnna bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ a ye anw ladege hali n'a ye dɔrɔmɛ sɔrɔ a y'a bɛɛ di ala bɛna a segin a ma o de la tarawelew ka ca n'i y'u si ɲini ka don i fɛ yen walahi ala bɛ yɛlɛma don i fɛ min y'a dɔn k'a kɛ a ye yɛlɛma don tuma dɔ la dɔ yɛrɛ t'a dɔn tabi ka azarima a nanen a ye yɛlɛma don ayiwa basa ye tarawele an ka tɛgɛrɛ fɔ tarawele ayiwa ko jansa bɔra la ala ka hɛrɛw k'a ye donc n bɛ kuma kuncɛ donc imam kawarizimi a ko yɔrɔ point ba kelen sɔrɔ la a ko kalanden ma a ko wahidu ni efasi dɛ a ye 1 effacé a ko a tɔ tora joli a ko a tɔ tora 0,000,000 a ko hali n'a kɛra 0 ba kelen a tɛ foyi ɲɛ a ko ni jogo ani jogo ni dan o kɔrɔ jogo ni diinɛ n'u bɔra muso o muso la a cɛɲɛ na o ye 0 ye wari b'a kun o ye 0 ye a dɛmɛ ka bon o ye 0 ye tant que ka taa sɔrɔ jogo in ma sɔrɔ a tɔ bɛ 0 aya ne bɛ bɔ kuma na yan ala ka san caman yira allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad wa sallam alhamdulillahi an karamɔgɔ alhaji imam adam sanogo jamiatan sardini lasilikɛla bado min sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma a ye laselikan ɲini kɛnɛ in kɔnɔ ni musokɔrɔba sanuma in a ka ɲɛnamaya kan jogobaw la an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بعد إسلامه an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn ala min ye an sigi nin kɛnɛ in kan ka nabaga bɛɛ fo cɛ fara muso kan an ka foli bɛ bɛɛ ye ka foli ɲɛsin an karamɔgɔ n'a ka denbaya ma sini kɛnɛya ala k'o di an'u ma an karamɔgɔ n'a ka denbaya ya rabbi ala ka n'u kɔlɔsi karamɔgɔ n'a ka denbaya ala ka n'u kisi ala k'o kɛ kira na so kama sɔli ala rasul an b'an ka karamɔgɔw fo minnu tɛmɛna ka kɔn anw ɲɛ u ka kumakan ɲumanw na an bɛ kɛnɛ min kan waleɲuman dɔn kɛnɛ don an mamuso n'o ye aba ye ala y'o di diɲɛ ma don min diɲɛ man kan ka ɲinɛ o don kɔ sabu o ye hɛrɛ dilen ye diɲɛ ma ni musoba in ni ɲɔgɔnna bɛ na diɲɛ kɔnɔ don min o ye hɛrɛ nalen ye diɲɛ kɔnɔ o ye nɔɔrɔ nalen ye diɲɛ kɔnɔ ni diɲɛ kun bɛ dibi la basi ta nadon diɲɛ nɔɔrɔ la sabu ala sɔnna a ka sabali a n'a ka cɛsiri a n'a ka furu labato a y'o min kɛ ala kama ala y'o hɛrɛ di diɲɛ bɛɛ ma o ye jɔnni ye o de ye a seyidi sharifu osman madani haidara basi ta ka sabali a n'a ka muɲu ka degun bɛ muɲu ka sabali tɔɔrɔ bɛɛ kan ala y'o jaabi de di diɲɛ ma ka diɲɛ nafa a bɛ jamana min kɔnɔ a y'o nɔɔrɔ a bɛ du min kɔnɔ a y'o nɔɔrɔ ka jamana wɛrɛw nɔɔrɔ ka diɲɛ yɛrɛ nɔɔrɔ ka mɔnɛ bɔ silamɛya la ka mɔnɛ bɔ kira la ka mɔnɛ bɔ adamadenya la ka mɔnɛ bɔ farafinya la o ye jɔnni ye bahawuden kɛmaluden sharafuden a seyidi sharifu osman madani haidara
Allah ni haidara ye ka ban ite ɲiningali kɛ a bangebagaw ka ko la bilen ayi ɲininkali t'o la o ye tariku bannen ye pewu Sanogo o la an b'o kɛnɛ de kan kosɛbɛ an b'a kɛnɛ kan fɛn fɛn bɔra ka kuma ɔhɔn bɛɛ ko musokɔrɔba in ka ɲi walahi u y'a fɔ tan wa ala yɛrɛ bɛ ɲumanw de fɛ tiɲɛ a b'o fɛ ala bɛ ɲumanw de fɛ dɛ walahi Sanogo ni maa ɲɛna naam ala b'i fɛ Tiɲɛ. wa n'i tiɲɛna ala t'i fɛ dɛ sigay kɛnɛ kan Sanogo ala ko ɔhɔn wallahu yuhibbu sabirin Allahu akubaru Sanogo ni ala kumakan ye o don koyi wallahu yuhibbu sabirina Allahu a ko ale ala yɛrɛ de bɛ sabalibagaw fɛ tiɲɛ siga t'o la Sanogo o kɔrɔ ye an fɔ an ye ala bɛ basi ta tarawele fɛ walahi n'ala kɛra fɛ ka ban a banna pewu wa selima s'a ma Ayi. sunma s'a ma Ayi. munya s'a ma O jogo don. sabali walahi a Sanogo ko ale ala yɛrɛ de bɛ sabalibaga fɛ siga t'o la koyi basi ta kun sabalilen don walahi an filɛ o kɛnɛ de an kan b'o kɛnɛ kan ale kelen ka sabali naam an filɛ o nɔɔrɔ de kɔnɔ sigay an b'o kan walahi ala ka sabali d'an bɛɛ ma ami ami cɛ fara muso kan ɔhɔn n'i ma sabali ɔhɔn i ka hɛrɛw b'i dan siga t'o la walahi sabali naam o de b'a to i b'i ka hɛrɛw sɔrɔ walahi sabalibaliya naam o de b'i i dɛsɛ ɔhɔn i tɛgɛ tɛ da i ka hɛrɛw kan tiɲɛ walahi Sanogo an mamuso in sabalila o kɛra a muɲuna Wallahi. o dogolen tɛ maa si la ayi a ma don maa si la a b'an hakili jigin musoba jumɛn in na naam a b'an hakili jigin a ɲɛfɔ hajara la o don Sanogo ismaila ba o don Sanogo a sabalila ɔhɔn a muɲuna a walawala walahi a bɛ den sɔrɔ don min naam o y'a sɔrɔ a furucɛ n'o ye iburahima ye ɔhɔn o si bɛ san 100 ɲɔgɔn na Allahu akubaru Sanogo ala tilara k'a fɔ iburahima ye naam muso in bɔ i kɔrɔ ɔhɔn i ka taga bila wula kɔnɔ Allahu akubaru Sanogo magan dugukolo kan Kosɛbɛ. o y'a sɔrɔ maa tɛ yen Allahu akubaru Sanogo iburahima y'a fɔ hajara ye naam hajara jɛnna n'a ye ɔhɔn iburahima taara bila kungo kɔnɔ naam k'i kɔ don Ɔhɔn. k'a n'a den to yen sigay ni sabali tɛ o ma nɔgɔ tiɲɛ walahi sabali don Sanogo ma nɔgɔ dɛ hali n'anw taara so jɔ kungo kɔnɔ k'an taw ka yɛlɛma nin kungo kolon in na n walahi tɛ na yan dɛ u b'a fɔ ten ko Sanogo walahi Sanogo mɛ hajara naam a taara bila magan dugukolo in de kan wula kɔnɔna naam maa tɛ yen ayi kɔnɔw ni waraw Allahu akubaru a n'a den walahi ji min b'a bolo Naam. ji in banna tiɲɛ a ma muruti ayi ka taa dugu kɔnɔ walahi n cɛ ye n bila yɔrɔ min na Ɔhɔn. ko ala ko ten Naam. n bɛ to yen ɔhɔn a y'i to o yɔrɔ in de la Ɔhɔn. ka boliboli daminɛ Naam. a bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min Ɔhɔn. ka di a den ma Ɔhɔn. minɔgɔ kana na den in fa Allahu a akubaru tuma a ye boliboli kɛ Ɔhɔn. a bɛ yɛlɛ kulu dɔ kan Kosɛbɛ. a bɛ jigin ka bɔ ka na yɛlɛ kulu wɛrɛ kan Ɔhɔn. a cɛ tɛ yen maa wɛrɛ tɛ yen Ɔhɔn. a ye nin boliboli kɛ fo siɲɛ 7 naam ala ko jibirila in ma Ɔhɔn. muso in sabalila Ɔhɔn. a sɔnna a cɛ ye naam n t'a fɛ minɔgɔ ka den in sɛgɛ Allahu taa akubaru sigay i ka taa jiko ɲɛɲini Allahu akubaru Sanogo o don koyi jibirila in sɔrɔla ka na walahi ka na ji poyi ismaila senkɔrɔ kosɛbɛ Sanogo zamzam sɔrɔla o don ni musoba de ka sabali ye o don koyi Sanogo walahi a ka sabali Tiɲɛ. a n'a ka muɲu o don a y'o sabali kɛ ɔhɔn ka zamzam sɔrɔ Allahu akubaru basi ta sabalila naam o la ala y'a sara a seyidi sherifu osman a n'a balimaw la tiɲɛ kɛnɛ kan Sanogo o kɛra koyi o kɔfɛ naam ala tilara k'u lajarabi ɔhɔn a ko iburahima ma naam den ɔhɔn i b'a kantigɛ Allahu sabu i akubaru delila ka layiru ta Ɔhɔn. ko n'i ye den sɔrɔ Ɔhɔn. i b'a faga ni ala ye Allahu wa Akbar. den sɔrɔla a kantigɛ sigay Allahu akubaru Sanogo n badenw naam ibrahim ɔhɔn a jɛnna n'a ye o kɛra a bɛ den in kantigɛ walahi nka n'ale jɛnna n'a ye naam ni ba ma jɛn n'a ye ɔhɔn du bɛ ci walahi kɛnɛ kan
sanugo shetana dɛsɛra ibrahima la o tuma a dɛsɛra ibrahima la a taara hajara kama a ko i cɛ filɛ k'i den minɛ a bɛ taa n'a ye kungo kɔnɔ k'a bɛ taga a faga k'a ka ala ko ten den wɛrɛ t'a bolo denni kelen kɔ e bɛ sɔn cogo di o ka taa o faga hajara ko shetana ma ni a y'a sɔrɔ ibrahima na den in faga ko ala de ko ten o de b'ale surunya ala la o de bɛ n den surunya ala la o de bɛ ne yɛrɛ surunya ala la ne hajara jɛnna n'a ye a ka den in kantigɛ Allahu akbaru asanugo kɛnɛ kan n badenw nin sabaliw de ye o don sabali don wallahi basi tan sabali la o kɛra koyi kɛnɛ ka kan muɲu ka jɛn ni dentanya ye wallahi asanugo ka karamɔgɔ bɔ a bolo ka taga bila kalanyɔrɔ la den wɛrɛ t'a bolo a jɛnna n'a bɛɛ ye ka sabali ni cɛ ko min o don wallahi asanugo o don koyi n balimakɛ e k'i ta ta ko i bɛ to o kan tigɛ ba ye Allahu akbaru a kuma ka ca dɛ i n'a dɔn i ta tɛ den ye ayi tigi wɛrɛ b'a la wallahi nka hajara jɛnna n'a ye o tuma nin n'a ɲɔgɔnnaw sabali o de bɛ na ni kobaw ye magan kɛra duguba ye alikaba bɛ yen bɛɛ b'a kanu ka taa bɛɛ b'a fɛ ka ko zamuzamu ji la nka muso dɔ ka sabali de ye kɔlɔn in nati kɛnɛ kan o kɛra koyi sanugo an yɛrɛ filɛ o hɛrɛ de la an filɛ o hɛrɛ la yan kɛnɛ kan yan wallahi basi ta ka sabali n'a ka muɲu o don koyi wallahi o de filɛ ka diɲɛ lafiya siga t'o la sanugo wallahi an ka sabali o ka kan dɛ ni sabali la i b'i ka ɲinifɛnw siga sɔrɔ t'o la kisa don a fɔ an ye n m'a fɔ kitabu kuma don ayi a walawala ko nɔɔsi ko k'a bɛ taa maga ayiwa sanugo a y'i sara denw na ko ale bɛ heji denw ko bɔn ala ka sira nɔgɔya Allahu akbaru sanugo a ye kalo kelen kɛ a ma bɔ so da fɛ fɔlɔ Allahu akbaru sanugo sabu ale ka suma ka suma a walawala denw ko bɔn kalo kelen e ma bɔ e na se maga ayiwa a ko n'a peresera n b'a dabila Allahu akbaru sanugo sanugo a y'a to n ka n ka baara kɛ kosɛbɛ Allahu akbaru a tuma a ye heji a ye tagali daminɛ kosɛbɛ n'a y'a kinibolo ta a b'a ta ni ka sigi a ko denw ma ni sabalila ka sabali ka segin ka sabali i b'i ta sɔrɔ ka maa wɛrɛ ta sɔrɔ ka fara i ta kan Allahu akbaru sanugo siga tɛ nin na nka ni i peresera ka perese ka tila ka perese i t'i ta sɔrɔ i tɛ maa ta sɔrɔ siga tɛ nin na n'a taatɔ ye maga wallahi a sanugo sanugo o de koyi a dun hejira dɛ a kɛra dɛ nɔɔsi sabalila fo ka heji siga t'o la koyi a taara maga a ye heji kɛ a seginna o kɛra a nalen denw ko a ma a ko bɔn an kɔni ma den ka magan ta kɛ na e sera Allahu akbaru a ko n sera kosɛbɛ denw ko i ka dalilu ye mun ye a ko n y'a fɔ ye ni maa min sabalila ka sabali ka tila ka sabali i b'i ta sɔrɔ ka maa wɛrɛ ta sɔrɔ ne sabalila ka taa maga n ye o min kɛ dalilu bɛ n bolo n ka kulɛri bɛ n bolo ni ɲɛ dara maa wɛrɛ ka kulɛri kan n b'o fara n ta kan a sanugo siga tɛ nin na a ko foyi ma o se n ma sabali o don siga tɛ nin na sanugo basi t'an sabalila wallahi o kɛra a ye den caman sɔrɔ a caman wallahi kɛnɛ kan Mali Burkina o don Côte d'Ivoire diɲɛ bɛɛ o don a bɛɛ kɛra basitadenw n'a mɔdenw ye a ka sabali sababu la o tuma ala ko ne yɛrɛ de bɛ sabalibaga fɛ wa ni ala kɛra maa min fɛ ala de ye setigi ye ala de ye hɛrɛ tigi ye a bɛ hɛrɛ min d'i ma maa tɛ se k'o bali siga t'o la sanugo wallahi ala ka sabaliw d'an ma ami ami ala ma dan ye a fɔ ala ko inna allaha yuhibbul muhsinina ayiwa a ko ale ala yɛrɛ de bɛ ɲumankɛlaw fɛ wallahi siga t'o la sanugo ɲuman wallahi ɲuman kɔni nin ye tiɲɛ ye dɛ tiɲɛ don dɛ sanugo bɛɛ ko basi ta kun ka ɲi wallahi bɛɛ ko ten a bɛ hinɛ walidenw na a b'o kɛ a bɛ walidenw ladon a b'o fɛ a bɛ dunanw ladon wallahi a bɛ fɛn bɛɛ kɛ dunanw ye bɛɛ ko aba a ka ɲi bɛɛ ko a ka ɲi tiɲɛ ni man ɲi du tɛ jɔ ayi a tɛ jɔ
nye hajara fu sisa ismaila sele furuma aye furuke aye muso folo min furu aye muso folo min furu ibrahima nana du kono do la ka soro ismaila ti muso in fana te ibrahima do ko ale burange o yo fulu ke ibrahima ko ma ko chebe mi ko tara kungula atara sena yala Allahu akbar ibrahima ko ma ko be se ka dunan jigi wa muso in ko ko ayi Allahu akbar sanugo fentan bolo ya ante se ka dunan jigi sige jimi dure kata Allahu akbar isi ora tan ya subhanallah sanugo wala cɛkɔrɔba bɔtɔla a ko muso in ma ko n bɛna taa nka ni cɛ nana i b'a fɔ a ye ko a ka bulonda bɔcogo yɛlɛmɛ ko bulonda in bɔcogo man ɲɛ. Allahu akbar sanogo wala taara kosɛbɛ Ismaila nalen muso y'a bisimila kosɛbɛ k'a fɔ a ye ko cɛkɔrɔba dɔ bɔra yan a ko k'i ka da bulonda bɔcogo yɛlɛmɛ ko a bɔcogo man ɲɛ. Ismaila ko n y'a faamu o kɔrɔ ye ko k'i labila i furu ka sa i man ɲi. Subhanallah sanogo cɛkɔrɔba min fɔna n kɔ yan ne fa don o don i ma sabali a kɔrɔ i ma bisimila ka ɲɛ a y'a dɔn e tɛ se ka du jɔ. Allahu akbar siga tɛ nin na a sanogo i furu sara o don koyi a ye min furu o kɔfɛ Ibrahima nana bɔ a kɔfɛ yen o tuma u ye foliw kɛ kosɛbɛ a ko yala bɛ se ka dunan jigi wa muso in k'i bisimila n'an ye bu dun e n'o dun ya y'i ka so ye i bisimila yan kɔni i bisimila fo n cɛya ka na. Allahu akbar sanogo a ko masi n bɛ taa nka ni cɛ nana i b'a fɔ a ye ko cɛkɔrɔba ko k'a ka bulonda in to a cogo la k'a ɲɛna sisan. Allahu akbar sanogo siga tɛ nin na o musoba in dɛ o min tora Ismaila bolo larabu bɔra o de la fo ka na se alakira Muhamadu ma sallallahu alaihi wasallam. sani Allahu akbar o tuma basi ta a kun ka ɲi wallahi a kun ka ɲi n'a ye min sɔrɔ ani maaw bɛ diɲɛ o la foyi tɛ maa gara ala la ka tɛmɛ ɲumanya kan. wallahi sanogo o la a se de Sherif Usman Dani Hayidara a bolo labilalen don a b'a dɔn ɲuman kɛlen adamadenw ye ka hinɛ adamadenw na ka maaw dɛmɛ k'u jigi tugu wallahi a y'o sɔrɔ a ba la a y'o sɔrɔ a fa la o de la a bolo labilalen don bɛɛ ye. siga Allahu akbar siga tɛ nin na sanogo ɲumanya ka ɲi a ka ɲi dɛ ni hinɛna ala ka jɔnw na ala tɛ dan sɔrɔ a la siga t'o la basi ta ye ɲumanya min ɲɛsin adamadenw ma o jaabi de kɛra a se de Sherif Usman Dani Hayidara. Hayidara o don koyi an ka ɲɛ o don koyi e m'a mɛn kisa la k'a fɔ dinɛ ɲɛmaa dɔ ale de bɛ bila maaw ɲɛ ka taa maga. Allahu akbar sanogo nka don dɔ la a bɔra sufɛ a bɛ munumunu dugu kɔnɔ a taara sɔrɔ muso dɔ bɛ yen dugu tilama fɛ o b'a la ka sɛsiw fara ɲɔgɔn kan a bɛ n'u jeni. Allahu akbar sanogo dinɛ ɲɛmaa in ko muso ma ko nin ye jumɛn ye a t'a dɔn ko dinɛ ɲɛmaa don ko i tɛ tɛmɛ bɛɛ n'i kungo don. Allahu akbar bɛɛ n'i kungo don. o don koyi dinɛ ɲɛmɔgɔ ko n tɛ se ka tɛmɛ dɛ ne de ye dugu in dinɛ ɲɛmaa ye o don fɛn su dun o haramuyalen o don don n'i m'a ɲɛfɔ i bɛ ɲa. Allahu akbar sanogo muso ko baasi tɛ komi a sera yen a ko n cɛ de fatura foyi tɛ n bolo denmisɛnninw bɛ n bolo yatimɛdenw don n t'a dɔn n b'u balo cogo min o tuma n t'a fɛ ka manamana kɛ ka denw ninnu balo ni su kora ni maaw dara n bɛ bɔ ni ye sɛsu min sɔrɔ n b'o jɛni k'o labɛn ka taa o di denmisɛnninw ma kari ka se k'u ka kɔngɔ bɔ o la. Allahu akbar a gɛlɛyara sanogo dinɛ ɲɛmɔgɔ ko k'o don k'o don a ko taa so sɛsu ninnu to yen ka taa so. Allahu akbar sanogo a taara so dinɛ ɲɛmaa in taara a ye wari min fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ taa n'o ye magan a y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa di muso in ma a ko denmisɛnninw balo ni nin ye. Allahu akbar sanogo
heji wakati sera u nana dinɛ ɲɛmɔgɔ in fɛ yen a ko wakati a ko a ye bila an ye a ye bila an ye a m'a f'u ma ko n tɛ taga a m'a fɔ n'a ko a tɛ taga o b'a ɲininka mun ni tɛ taa ale dun t'a fɛ ka muso in ka gindo bɔrɔtɔ ale ye ɲuman min kɛ muso in ye ale t'a fɛ maa ka o dɔn fo n'a kɛra ala ye a ko a ye bila an ye n b'aw sɔrɔ yen jama taara ka taa heji kɛ k'a ban a b'a ka so a ma heji mɔgɔw nalen mɔgɔw bɛ ka taa ale fo karamɔgɔ y'an kunna wolomagan y'an kunna wolo dɛ i k'a dɔn larabu kun bɛna dinɛ ɲininkali k'i la i b'a la k'a jaabi cogo bɛɛ la i y'an kunna wolo ale yɛrɛ kamana gana ale ma heji ale ma taa nka foli tun bɛ ka kɛ ko ale bɛ maga ye a ye arakanfilɛ seli a ko ala a fɔra ko ne tun bɛ yen e b'a dɔn ne ma heji ne yɛrɛ b'a dɔn ma taa a dun fɔra ko n kun bɛ yen hatifu nana ma ko ala ko k'a f'i ye a ko i ye ale ka jɔnmuso min jigi tugu k'i ka heji wari ta k'a d'a ma e y'o min kɛ ne ala kama o de kama n ye jibirila in bila i nɔ la maga k'i ɲɛda di jibirila in ma k'i kundama di jibirila in ma k'i kumakan di jibirila in ma ni a kumana a b'i n'a fɔ e de kumana bɛɛ y'a dɔn ko e bɛ yen nka mun ye jibirila de bila i nɔ la i ka ɲumanya kama i hinɛlen adamaden na ɲininkali fɛn fɛn kɛra jibirila la a y'a bɛɛ jaabi i nɔ la ɲumanya a k'o dama tɛ dɛ a ko maa o maa hejira o san n y'a bɛɛ ka heji minɛ e kelen kama badenw ɲumanya ka ɲi o tuma n'a fɔra ko basi ta kun ka ɲi wa ala yɛrɛ ko ala yɛrɛ bɛ ɲumankɛlaw de fɛ inna allaha yuhibbul muhsinin ala bɛ ɲumankɛlaw de fɛ maa ɲuman ala bɛ olu de fɛ ya rabbi ala k'an ye olu la o tuma an k'an jija an ka kɛ ɲumankɛla ye an ka ɲɛ n'anw ɲɛna an b'a nafa ye diɲɛ kɔnɔ yan yan'an ka se lahara n badenw ala ko cogo di tuguni a ko inna allaha yuhibbul muqsitina maa laadiru tiɲɛ fɔlaw tiɲɛ waleyabagaw a ko ale ala bɛ olu de fɛ basi tan kun ye o dɔ ye a tɛ kalon fɛ a tɛ maa kɔrɔfɔ fɛ n'i garala la n'i y'a fo a bɛ dugawu k'i ye ka tila k'i ladi fɛn min man ɲi adamadenya yɛrɛ la musokɔrɔba in b'o f'i ye n'i garala la tuma o tuma a b'a fɔ ye a kana sɔn nin ma a kana sɔn nin ma nin man ɲi nin man ɲi siga t'o la o mɔgɔ kun don Sanogo wallahi Basita Tarawele o de koyi badenw ala ye mun da o kan ala ko inna allaha yuhibbul mutawakkilin Allahu akbar wala wala a ko ala bɛ mɔgɔw fɛ minnu y'u jigi sɛmɛ ala la tiɲɛ kɛnɛ kan Sanogo maa minnu y'u jigi sɛmɛ ala la wallahi ko ala bɛ o tigilamɔgɔw fɛ siga t'o la Sanogo an mamuso in a y'a jigi sɛmɛ ala de la o kɛra wallahi Sanogo k'a ka ko bɛɛ di ala ma tiɲɛ k'a ka ɲɛnamaya bɛɛ di ala ma k'a ka ko bɛɛ sɛmɛ ala la Allahu akbar o kɛra Sanogo o tuma o de la ala y'a kanu ka den di a ma diɲɛ bɛɛ bɛ den min ko fɔ sigai o kɛra koyi kɛnɛ kan wa ala ko tuguni ale ala a bɛ maa sanumanw de fɛ Allahu akbar kɛnɛ kan wallahu yuhibbul mutahhirin siga t'o la maa minnu ka sanu ala bɛ olu de fɛ wallahi basi tɛ kun ka sanu a tɛ nkalon fɛ a tɛ maa kɔrɔfɔ hasidi tɛ ɲango tɛ basi tɛ kun ka sanu ka bɔ nin bɛɛ ma siga t'o la a Sanogo wallahi kɛnɛ kan o tuma n badenw jogobaw de bɛ maa ko ja ala ye siga tɛ nin na o jogo ninnu bɛɛ dafara an mamuso in na wallahi a Sanogo siga tɛ nin na ayiwa a b'i n'a fɔ san finnen don ayiwa o tuma ne b'aw bila yan wasalaamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh an badenw
an y'a fɔ a ye cogo min na kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ nin y'an ye Bankoni Janginɛbugu balontan terrain min tɔgɔ dalen don an fa n'an karamɔgɔ Aseyidu Sharifu Usmani Madani Hayidara la. Kɛnɛ min bɛ sigi Ala barikada kɛnɛ ni wale ɲuman dɔn kɛnɛ ka ɲɛsin musokɔrɔba sanuma Aja Basan Traore Jamiyatu Ansar Dini International fɛ sinafɔw ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma kɔnɔ min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de kun ye nin ye. K'aw fo ka wale ɲuman dɔn Ala wele minnu kɛra sarakati minnu bɔra Ala k'a kɛ kolosuma ni basigi ye k'a kɛ hinɛ ye ka se ni musokɔrɔba sanuma in yɛrɛ ma k'a barika don kɛnɛ sigibaw la. Foli la kumaba an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'a ta ka di silamɛya ɲɛ jɔyɔrɔ ni silamɛw ɲɛ jɔyɔrɔ ma an fa n'an karamɔgɔ Aseyidu Sharifu Usmani Madani Hayidara k'Ala k'a na ɲɛmɛ ɲɔgɔn na. Shukran lakum Ala ka tanga kɔnɔ. Londi sega tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la londi sega tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la londi sega tieme